hɔrɔnya min sigira Mali ma Mali bɛ hɔrɔnya de bolo sinon gɛlɛya min tara ka si Mali ma janfa min tara ka si Mali ma a sina jamana o jamana ma a si ma lakali a bɛ da fula de ma an bɛ bonya sigi Mali karamɔgɔw ma sinon kɔgɔji tɛ yan pétrole bɔ yɔrɔ ti yan ka ni ɲɔgɔn gɛlɛya ta ka si jamana dɔ ma hali bi o jamana den kelenw bɛ yen o ye an ka hɔrɔnya an ye min ta ka si jamana ma jamana ɲɛmɔgɔw ani jamanadenw an tora hɔrɔnya min kan an'an tora danbe min kan o de y'a to bi olu minnu y'a sigi an kan olu ti lafiya mɛ anw bɛ lafiya o la an bɛ min fɔ jamanadenw ye k'u ni yɛrɛ sisan embargo wulira a ma mɛn mɛ ni an y'an yɛrɛ ta ni tigɛtulutigiw ko ka tigɛtulu ti don Mali la situlu tɛ yan situlu ti mɔgɔ kɛnɛya de a tigɛ ka jɛgɛ yira tulu caman bi an bolo n'an b'a dun a tulu bɛɛ ye fɔsɔniw de ye tulu dilan yɔrɔ min filɛ Buguni dɔ bɛ se ka taa lajɛ n'i bɛ don Buguni a tulu dilan yɔrɔ filɛ Indien minnu bɛ tulu dilan u t'a dun fiyewu ni Maliyɛn ye tulu kɛ buru kɔnɔ u b'a lajɛ de f'u bɛ yɛlɛ olu t'a dun tulu fɛn o fɛn bɛ na an fɛ a bɛɛ ye marifa tulu de et puis i bɛ jateminɛ kɔɔrikolo tulu min n'an b'a dun n'i ye kɔɔri sɛnɛ yan ka kaba sɛnɛ 26 mars yɔrɔ la fɔsɔni bana b'i minɛ mais anw ka kɔɔrikolow ni an ka kaba sɛnɛ yɔrɔ u dancɛ bɔlen don hali mɛtiri 1 t'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɔbɛ a gazi bɛ k'a la a ɲɔ wo fana bɔra tigɛ la ani woso ni ko olu de bɛ dugu jukɔrɔ tulu minnu bɛ anw faga n'u y'u ban k'a tulu ti don an fɛ yan an ka situlu tɛ yan an ka dentulu tɛ yan bon o tuma olu tuluw bɛ anw yɛrɛ kɛnɛya Faransi an balima dɔ bɛ Faransi n'a bɛ na a ka patɔrɔnmuso bɛ wari d'a ma de pour que a k'a sama situlu la ni fatigi ye muso in minɛ dɔrɔn a ti fura ta dɛ a bɛ situlu i ko dɔrɔn k'i mun situlu la k'i da o situlu dilan a n'o si kɔlɔtɔmɔ ala ni an ɲɛbɔra waletaw fɛ o y'an ɲinɛ o kɔ u bɛ tulu anw tɛ tulu bara dilanna ye mais mɔgɔ n'i ma ka go i ka kɔmandi mɔgɔw ye i bɛ situlu ta a ti ɲɛ tigɛ tulu la a ti ɲɛ tulu wɛrɛ la fo situlu a y'a kɔrɔbɔ ka lajɛ i b'a fɔ tu bisimila ye ala kira bangera don jumɛn ala kira bangera ntɛnɛn a denkuni kɛra don jumɛn a denkuni kɛra ntɛnɛn a suma yɛlɛmana don jumɛn a suma yɛlɛmana ntɛnɛn minnu ye ala kira ye u y'a kanu minnu m'a ye u y'a kanu ni min ye ne ye o kan kanu ni min ye n kɔmɛ o kan kanu i n'a fɔ danfɛnw ye ala kira kanu cogo min kanu min dara kira kan n'o dari kan an karamɔgɔ i ti bɔ dɛ ni muso o muso bɛ yen ko i ti furu ou bien cɛ o cɛ bɛ yen k'i ma ka go ni mun dɔrɔn fo ni ala kira magoya o bɛ ɲa tigɛ tulu la o bɛ ɲa kɔrikolo tulu la o ye situlu de ye n'u ye u kun ye anbariko bila k'u ka safinɛw ti na an ka tulujɛ safinɛ tɛ yan tulujɛ safinɛ anw yɛrɛ de b'a dilan yan bon o tulujɛ a dilanbaga wane dɔ filɛ kɔfɛ ka di a bɛ tulujɛ safinɛ dilan mɔgɔ o mɔgɔ n'i sirila garijɛgɛ gɛlɛya y'i sɔrɔ ou bien a tɔgɔ ye di dabali dɔ b'i la i ma fura sɔrɔ i ka bana na ou bien jinɛjugu b'i nɔfɛ tulujɛ safinɛ ɲini dɔrɔn i k'a tobi k'i ko n'a ye a bɛ siri tigɛ an ka bamanan marifa janfa bi mɔgɔ o mɔgɔ kɔ bamanan marifa mugu ta dɔrɔn i k'a bila ji la k'i ko n'a ye
ni kora na yo yo siri tikane ni kere do wuli to do manga do bi ni mo do che ita fe balaw ka wuli ibi atoy di marfa mbuta iba fo ala ni marfa mugo nyigina ni ko yin ka nyigi jisma ka ta furai balaw ka ba o yoro be bi marfa mugo te ba ka ji la o kele ti wuli ba ku ye ange nga bon no mbeka ni aye ambar ko sigira malika malika o makule amanyo ko funti tedo do ye kuma o ka kerefe me ankura na nyere o dedo mo ko min taka bi duma o makule o makashi iba fo de ka ko jini ti digala c'est ça donc farajo bi yoro mina bi usirane do mali yere nye do worete mali o kurani o yere di et puis o ye dambo fana sigi o yere ma anga to anga horonyaka anga to anga dameka o ye boya mi sigi doni ba ko ma we ka wala mamme karama ko ka boya sigi ma bi go de bolo sani pikase kango musa ale de matani direction de l'or katana imaka kabdugo ke jamana inga basi mali bi go de bolo donc karama ko munu wuli ka jokke kerefe ani ambaraka munu fasu de nyuma munu nu balaka ala deli do nunu jabira ala me jira na suro ala de bado mali bi paski me puni iye imana mini mi soro de konoy donc ambe ko ke président munu nana fana kana ande man ka barawla ambe u bele gelefo me beka do faka fini ni kura de du blo de korole fama ya nana kosa fe donc ni anga nyimo ko ye dugutigu ka boye siki kuma o kungo mana wuli dugutigu be wuli ni dugutigu wulira dugudenw be wuli ni dugudenw wulira dugu bisira et puis takabolo min fana be u bolo no ba faka takabolo in bila sisa no e wali kanfoy ne dutigi ne ka dudenw men fe kungo do binane ka wole de ne kana fonga dudenw ye bamananga na ko cheni njemani ye mfane ne kare kuna ka jole fle ne nana nsigi tuwo kana nga du kono ne ka dudenw ti tuwo kame les petits là mais insipi tout de suite ouvert et tout de suite mais dimi bine fao kera otera dimi bine fa parce que ça va mimineka ni ka gere ma do mi menka atwa ndi ma do mi menka ne bina foka digiti ke dro wali kan fola wa ko bi yere ko boire condamné du ka fro bo bi ni kasa meni bo na fa ka du ni cheni jamani flen kare kuna ayin fanne ni salinga kuma do bi ko tano o kuma jamana fama de ku mimbuka ukafo jamana de umbi kami me ukafo ola ko do maka ube hakili ma ube sengola maka ube akata ne ka chorba do be man marfa na ya la kadima ka muku ka kona be muku imbara ka ka kona na ya chi marfa ti bela de na ya chi sanfe ni jugu fawo fenyi marfa ka na be Allah Shogel Maiga, Alaka Lafia Kanai. Atara discours mi kala to jamanana. Munu mi to ka no luko ayi chefo. Me awa do ayi chefo. O me nu ku na segi o ka bamananga asera kati do ka bo fanda jamanana ka bo tigela ngolo jamanana ka bo iye dambe tigi de ka tani dambe ni horonya kata milliardaire chera fama bawo mununga sojo shila saraka cha ere sarai kata wulbali die ni faso dambe ni shogeli kunya fo bamananga na wallahi angu mitaka avion so la kata abiti dangola amta blaka so donc la fanga padu anga kandela bebi kamime ambe we are sirata alhamdulillah ala ka hera kanye ambe biansi ambe bamananga fo ni do ide do kerefe ko wanda boy
Gamba do ala ah o mana ama fa ko nu mi la profoli parce que woni ka wona di fo donc jamana fama antika dawla fiu wo antika kew fe fiu obi min fo ka fo ambe bi kamime o kuma ni kele nana ambe bi je ko deme mais na dana wari kama ikumbi ci anta do min bi folo donc là ambi ou faut pas sira tamana kaba jara ale an balma bay to barakala du ni bala ko ga je bala be wurudi mi ngala de bado donc là ambe be fo ka be barakata an balma do bora Côte d'Ivoire ni ni siri de ka fo amena ni ko kalanke ale ni vitesse na saka di bele fla di ama o ango o faga ko o sogo kla dugo kalangala wala amma dugo ka Arabia asile na angola olu ko sanu boyoro la jama boyoro la jama chama no ya vraiment ala ka an sako dama mana ambition fen kono anga sigi encore ka buye tiki ka buye dama anga wali kankala pour que ambi kisi wala mako toroma mais an kana wali kankala anga ku no ko ah o problème yo arabu côté koni mo mi da kame kibi kisi ka bu toroma ah ne bi arabu me arabu do ko kere ba fay ko rate mi ne ka beri da ko ne ba no kame men nyere nyini ma wali kambi kala dika kisi toroma mais jamana dembi kami fo na we jamana kungo fo woni kawere la anta do mi be est ce que ani tasma blara awla on bi dala di anta do mi be aba fa be jamfa la ha donc la o ti seni wini wae anga o nyongiri et puis ka arabu kan fana nyongiri arabu kan ye cheni kan fla indi maliche arabu kan ye cheni mi do mali kono ni mali o ya do wallahi o bala je ka siri kan wala la arabu kan mona ne fama ne de o e fama mais ne de nga jala ka bontai ni na yi no ko ba ka to ko mu ke na bu la e ba fu e puis nan tara para yoro la ata fu ko boade ah konate papier ça la bien ah maintenant na tu kono abanande de to ati ko la ka fo kuna ta ko fo ko bua nyere ba fo si ta ka tra bia ni keta na tara para yoro na ino ko ato yi di du ko no ndi ka da bubla et puis men nyere to ko fa e chacun se mo ko na ti munu ma fo manga mabonye igara colonel bi munu ma fo mo manga mo boni ita be dabe shida fo arabu kan jala fo baka arabu kan jala ni fo la suno to o ba do mo kan mo boni olu be gere bu la nyokone olu be nyokon fo bu ma ti nyokone hali kele ke yoro la kele mana bu tugo ni chefu ma fo ay ti ke ti ni o nyokon bonye de mais on est dans la clinique na maman vous amaye ambe kaka mo tima tigi mo koy arabu kan de do fanga la tedi anda site anyere fo on ga dame koro e bonye di no bonye beti ke ngolo donc ambi go ke aye allahumma salli ala nabi rahmati o ba ke mani ba mo gan nani soroma sabati kakla ka dalailu kala shen wolofla soli barika min bala ala de bado dugo jabi min bi soli la ala de bado ni soli la kira ka shekele ala yere ba ke sheka ba kamini ba mu wanna ni sigoroma sabadi kera sa milio wa o ta miliyan yo ni e kelenge ala ba ke ta o ba kamini ni e kelenge ala ba ke basa o ba keme ani ba mo gani nani sigoroma saba o de kera ya dengo hamike
furuko hamiti ana ko anye jamana kalifa alala alakira poso akaja do jamana ina amba ufo ka au barkada ka wala ni mando tamaro nu anya fo wetu na kuma damna au kana tamaro nu dunya au munu na be mahonya ala subhanahu au maana na au bi sabali balba munu be yoro wala wala barba to munu ma bara so di umbe munu abi sabali abi adola si oluma franskati ane franskati me angola kabia angola ka mtani kile angola ha ani kamara wara gwe franskati wa kuma franskati mtani kile ni franskati mi sura yo kuma na ni toke kila kro ani yake ba shi fadila ni ya soro mbo ni ti tamaro tumuni de ala kila di kamaru tete kunde kera de ani ya suka muku ke ko fadila ala ka ambe mbo ni amalo ke dina ko kala o ti do bewa onake ni jirani yake nani ai kamera dola basu warete Ipo kuni kalau jual, aku kafu pun sembilan kv, mana kv, kv pun mungkin kalau saya pakai ini, kuni ada iya kena mana ni pakai, ala kena ada, ayi mana kita kalau jual, kuni awak ini, kunung kona ni cukup menuna, kalau kita nana kori koya, asal dia boleh siap. Akanti Nabi amumi cukup menarik. Asal nanti edonga, nabi cukup menarik guntura. Anda suri di kulo cukup. Ala kucing. Gampori kau ada nya suri. Ni kulo cukup. Okey. Ni dua serakal, alhamdulillah. Kita mandai mai. Ni fon sorala. Ayo kita lagi fon sorala. Sebab kami pokok buat. Kami nun dirama, keren dirane manya pokok. Kau ni nya soro. Wami nya di. Aku ni kena pokok. Idara kan kalan dia dulu. Sengkemua kau nana idara bangala tu ni. Sambo sambara kabara kalah. Kau mana kena fekoma. Merci Niang Lamine. Nintaro lufe, como na fuye baraji flasore, a soro, a soro. Aí ni kita ni serawat fe, foi draga serai. Aí a dabla lo dong. Aí soro mara kana sa romanda tu dabe. Ada yang curule. Ada yang curule. Apa konate? Allah ko chen, eka faida minu. Aya amna pa wa ni soro rebe akonna na nekati. Mana halal itu kamu, kalau konflik ini, faida lulung kamu nggak ada punya dua zero berat rumai, faida yang mana ni enggak kalau punya anda baca cuma nanti mau form mau, tapi benar apa itu cuma, ini ke form of yang ini baca ini kan nanti ini bapak pun yang mati sekian ada. Muru kasih lagi. Kenyera pun, lebat ini wallahi. Ema ko kona mbora kona shukura mina kanga nafo awo net sekako anya ko ba neti fama ke eyo ni le o fodron abuke ko munye fendo ke ko man ko te
ne bɔra yan ne taara ne ye bamanandugu fila b'an ni an ka yɔrɔ la dugu fila in u ye misiri kura jɔ k'a fɔ ko k'an ka jɛ k'a ka limami kelen ye u ye selidara bila aran na ala y'a kɛ selida ninnu bila aran na musokɔrɔba dɔ bɛ yen ne b'a dɔn ko ne ma ko karisa k'i jɛnna n'a ale kɔni ye fɛn caman ye fayida ninnu na nka mɔgɔ min ne dɔnbagaw caman bɛ yan dɛ ka ne ka tugu e la pewu ko Mamutu Sise de tilala k'a fɔ ne ye ko ni mɔgɔ min y'a jira kama ala kama kira kama ko n'i ye kana ko a bɛɛ ye kelen ye ko yan ne ka